yɛrɛ quoi walahi bilahi ni karamɔgɔ lankolon yɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ b'a la a tɛ se foyi la papaga mais a bɛ se dɔɔnin fana na dɛ an bɛ Bamakɔ taw si k'a la ne yɛrɛ kuma min fɔ ne ma bɔ a kalama ko ayiguluko wa ne b'a dɔn i bɔla n'o ye min ne b'a la k'e ta e tɛ téléphone vangi dɛ ko ayiguluku karamɔgɔ fana sina ka ko ta ɲɛ kan karamɔgɔ n ko ha bilahi hakili dɔ b'ale ma ko sitana hakili a ka haram ne k'a bɛ ala ka ne ma deli ka andururi i b'a dɔn dɔɔnin b'a la parce que maa tɛ se ka nin bɛɛ dɔn ni dɔɔnin t'i la quoi mais ayi dɛ mais min ye ne faga quoi karamɔgɔ ye kuma fɔ ne ye k'a m'a fɔ quoi o dɔrɔn de ye ne faga karamɔgɔ kakala tɛ wa e ma mɛ n'a fɔra ko kakala maa tɛ o dig'a la nin ko ɲini mais o don sa cɛ mais a jo don cɛ n'i b'a dɔn ko dɔ bɛna dabiri la kuma dɔ wa ɲɛ b'a la wari den ba o ka d'a ye dɛ Badara n cɛ fara ka bon na sa cɛ n tɛ maga manamana ko la bi dɛ Badara o na sa ne tɛ manamana ko la dɛ Badara kame di ma ko manamana ko i tɛ manamana k'a fɔ dɛ ko ne ni Badara cɛ mana y'a kunu k'a sukɔrɔ k'e ka mɔgɔ dɔ sara a tɛna sɔrɔ a dimilen b'o la i t'i yɛrɛ ɲini wa ale ye suko la o a ma suko ni min ta dɔn sela o bɛ taa an t'an yɛrɛ ɲini an yɛrɛ anw ka sigi di yɔrɔ kɔngɔ ni duwaba anw ka sigi di yɔrɔ kɔngɔ ni duwaba walayi ne tun filɛ cɛmɔgɔ ba kana cɛ n'an b'ale an ka taa yuruyari ten de awɔ an ka taa yuruyari kan an tɛ sisan cɛ o tɛ karamɔgɔ ka du kɔnɔ bi dɛ o ka di kɔni Jalo karamɔgɔ salamu aleykum Badara don Badara ya gina wa magana kore ke na lega odongo kuma kirigara ino na fanye de mugirigala e mani jan ko kolon na ko kolon ha keta do kan ata fe sa kan bolo wulu kan sawa e to kuma na swan na de ne krama de ne baro ne kan ko ke tuga mina de karamɔgɔ ne na ku to ko sa ne na ku e chiere de karamɔgɔ ne na ku de chiere de karamɔgɔ ne e mago de bine lawa ne mago bi da karamɔgɔ ma akadi basi de karamɔgɔ odongo ne sogo do de gede no sogo yin ne ma se ka fam sugo Badara koro dume sugo bela de ibi sugo ke jiye ngono koro bala de e sugo namna ne sugo la saga do de kun ne bolo karamɔgɔ saga ne saga inde ta ta saga inde siri bi de la de karamɔgɔ soni ka ngom ta saga foni de ne a sɔrɔ saga o ye janfa ye bon ne zigiri cɔmɔgɔ de yɛlɛ la e ka saga sali zigiri cɛmɔgɔ bɛ yɛlɛ la zigiri cɔmɔgɔ de bɛ yɛlɛ la Badara zigiri cɛmɔgɔ min minɛ ka da la o zigiri cɔmɔgɔ min ka da dɛ karamɔgɔ de y'o sɔrɔ yɛlɛ de la e dalen sunɔgɔ la e ye zigiri cɛmɔgɔ ye i ka sugu na ko n y'a ye Badara e kan ka saraka bɔ o ye saraka ye dɛ karamɔgɔ a bɛna fɔ e famana saraka bɔ ma surtout k'a di karamɔgɔ ma e famana ka karamɔgɔ sɔn ne cɛn tɛ ni ne la a bɛ fɔ k'aw ka hakili to maabaw la n'a bɛ sigi la ni bɛ sigi la hali ni ne a kɛla ne karamɔgɔ ye o a kɛla karamɔgɔ wɛrɛ ye o nka i bɛ se ka bi ta di ne ma nka n bɛ min f'i ye n'i ye karamɔgɔ ye dɔrɔn a sɔn n'i ye karamɔgɔ ye dɔrɔn a sɔn sugo filɛ nin ni sugona suga e m'a fɔ saga ye saga jɛman ye walima finman saga jɛman pɛsi hali finman o ye jinɛ saga de o ye jinɛ saga ye wa e dun bɛɛ b'a dɔn yan sigida la ne de nin jinɛw ka di hali kɔsɛn na ne ye kaliwa kɛ yan n t'a dɔn n'i bɔr'o kalama ne ni jinɛw kumala yan a ye maa wɛrɛw ɲininka dɔrɔn u b'a f'i ye jinɛ bɛ jigin maa min ka du kɔnɔ yan ne de don o ye jinɛ saga de f'an ka jinɛw deli de i kan ka hɛrɛba dɔ de sɔrɔ wa i ni zigiri cɛmɔgɔ de kan ka hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ nka ni e ye saraka in bɔ joona zigiri cɛmɔgɔ ta bɛ retard e ta bɛ teliya ayi non n'i ka telimani boli bantɔ ye nka kana fɛn fɔ zigiri cɛmɔgɔ ye dɛ n'a y'a saraka bɔ i ɲɛ dɔrɔn a b'a wari sɔrɔ i ɲɛ e m'a fɔ k'e y'a yɛlɛ la o ko n y'a yɛlɛ yɛrɛ de la karamɔgɔ bon i kan ka saraka de bɔ sisan karamɔgɔ i b'o saraka fɔ n ɲɛna sa i bɛ 600 de di ne ma sisan komi sini ne kan ka taa dɔw ka fura dɔw san sugu la n b'i ka saraka bɔ sira fɛ 600 karamɔgɔ awɔ karamɔgɔ ayi sisan sinon sugo kɔrɔ bɛ sugo na dɛ sugo bɛ kɔrɔ b'a la
ni zogo malaga wallahi ne rek me faga fitiri de selita awa ta sali jo fole ga jate mune kema woro do dro kema woro do ne tiga kono dro e ga ta to ne madro ni al ni woro ne giri wori badara ga basite e ga wor tiga de la tiga to do ala ko ka kara ni ga wor tiga de la tiga to yi awa ali dili nana dunala ka ba fe ka shemara fura do be nyodi dilima monyo na ka shesa akani fura in wushu ay fura in wushu ay shemara damne shedini keme ka sokon na potap sisa wallahi ay koni ni nga ko be ni mi deme sera mi deme chen sera mana ala ka ni zugo ala ka abinyana bo ni na le wari tawasa ali le wari tawasa kala wala la be ka duisa John abana ete war sora blere ni eka war ko de bani pew sugom de ita doni aka harami ma fogo saga jama zigiri chama ko biele lawa ene zigiri chama ko be na ta kodo la na ma datile ka funete ale be yele ete kasilawa be ba do tin ma yi fan few ne ga dusa mare bisa ka ne ga dusa nyere ko ite tiga ko la figi filin njila ni ala yi tigi fili ne ga dusa njila ni mata gongon fe ka funete ba tara ma bla liu Tinti. Tiens, mon ami Vara. Ouais. C'est Flo, et mon famille, c'est clé pour le Non, mais qui est quoi de Bora, c'est pas un hasard. Aujourd'hui, c'est un autre jour. On a clé mata rodjan. Tu bidon. Clé boleno. Je t'ai dit. Ouais. Vara, Vara. On a un problème moussoro. Problème moussava bien là, on a un peu d'une conano. Ouais. On a un problème yelema. C'est-à-dire qu'à blanc, avantage la fois du cantaï. Effectivement, il va y de la fo an kuma do kon la la. You go bien vrai que fin temps ko mais on a tabé an ke kun quoi. Mais il va ne ma baygo kuma ma. Il ga esani. C'est-à-dire ne ma baygo kuma ma goyi. Il va tcheba koro na manye na be fi ma ko tcheba koro. Il va tcheka tcheba koro te da fo na soro fin de bi. Wole la dogili ndara. Oh, mama sai ngoti bani mama sa. Mani mama sai ngoti bani mama sa. Kamali koroma sai ngoti bani mama sa. Tibaranga na sa moya tu. Ouais, effectivement. Dego mu ya sura nya yele maka kan avantage karamo ba blala. Chaira do anga wila kanaki. Akana parce que il va duin c'est-à-dire d'une quelle nous en tade quoi actuellement na mana go game faire vidéo mais atenga ba nya envoyer ka faire là quoi il y a message là Facebook abana ça c'est fini la supprimer là avec ça on camp a déplacer karamo no faire on camp là makana na joda ma foye na karamo che antita akana sa che amanga déplacer no faire ça karamo Flo avec bossa karamo noko mune kala dugo jabali na mu klo de na John ya Varan Flo dari che karamo on t'appelle il faut venir lèvons-nous right abe sugone la wa ça va afila na rola de wa ako sigi kane wole dombe na du 50 wa do ja ka bi du je chugo manya de non mais dombe ako abo jo chugo di kane wole kuma fa de bola wa ni na me kuma kana to la faire ega to ka kuma ta ega ouais Varan Flo kana ne mena senga du kono wa Flo vidéo mi ko vidéo mais comment ça mune kala moi c'est-à-dire ne ni dem fitini na willa ka boss no la na ya seli ka nya ko ka seli quoi donc akanga muni fo papa ni mai ata ko bonjour maman bonjour papa dem sene dem sene ata iba fo bonjour voilà bonjour Philo voilà va te la donne dien bana non dien wuli la Varan Flo to grabata ne kana awfo ndem blanc ni wala ere jarane na ne din fura na ko ke waro karamo ga nyina ko de Flo oui chala ko ba de forfait ku moi forfait to mo kera forfait bi ku a publier ka jume publier non mana ko manayo dai bla koko la ba keri wati tu era fa mun iya clit wo nai bla koko la ba keri wati na
ou bien publier wa diɲɛ bɛɛ b'a ye Ala vidéo b'a i ka gulɔ min ko an m'a publier ala sago i bonya b'a la Quand nous on parle, tu parles pas. n'an bɛ kuma i b'i da minɛ de Voilà. c'est quoi ça Eh, quoi, mais a fɔ bonjour tonton bonjour Flo bonjour Vara i b'a fɔ i b'a teliya bonjour, Annie Sogoma quoi. ani sɔgɔma Flo ni sɔgɔma Vara ni sɔgɔma. ça va Ça va? Rachida, Rachida tu vas bien? ah ouais a yɛrɛ a bɛ ka kɔrɔbaya Là, la ka kɛnɛ jɛnɛ bɛ ka kɛnɛ patroni kɛ patroni ne yɛrɛ ma ɲina patroni de kɔrɔ patroni a ma fait une follow. Je m'a mis follow. ah oui voilà an k'o bɛɛ to yen sisan i bɛ ko in jɔsi ko in nɔgɔlen don Ko il faut mon aga Joshi n'i bila i b'a i bɛ fɛn in don nin kɔnɔ dɛ fɛn in bo yen il est ni Joshi quoi. Karamo. Ah, ja cɛman in cɛ bolo. Cɛ ko ne ka jumɛn? ayi Flo. Aga ko in bana ka ngo Vara. fɛngɛ de quoi nettoyer i b'a nettoyer i b'a An ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Joshi. e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ e bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de kɔ u bɛ kuma dɔ fɔ n'i ye mun kɛ cɛw tatɔ la de cɛw segintɔ b'o ɲɔgɔn kɛmɛ de k'i la. wala Fɛn ko Fɛngɛ filɛ nin ye, i b'a a bɛ se ka Joshi nin. ka ko jumɛn de jɔsi de? An ka Aga ko Joshi sa fa ko. Voilà. pardon K'a publier dɛ. ayi a publier Ayi Flo. Ne ka fɛn dɔrɔn a publier An ka ɲɔgɔn lamɛn sa. réseau bɛɛ i b'a bila réseau bɛɛ sa Facebook a réseau bɛɛ Facebook aw to yen sa. Ala ye. Adama a ka jɔsi Ne ko Flo. Nin y'aw ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛcogoya de ye. Jɛnatigɛ yɛrɛ de bɛ tantɔ, adamadenya yɛrɛ de bɛ adamadenya tantɔ. bɛ tan de N'i bɛ mɔgɔ min ka ordre la, ni se bɛ mɔgɔ ye ka ko dɔ k'i la, a bɛ to k'o de k'i la. wayi Awɔ. Donc sisan ni ne y'a faamu. Aw tɛ sɔn ka ne sutura aw fɛ ka ne lebu fɔ. ne suturalen de ye ne sutura de ye tantɔ N bɛ mun f'i ye, ni karamɔgɔ ka luwanse. E hakili t'a don na. ayi Ko les 5 tɛ tɛmɛ n'a ka wari ma d'a ma. Alors, ça va? Ça nous a fait moitié. Ça m'a fait pour mourir. On va faire nene barré la voie. Bien nene qui est savoir alors c'est le cas quoi là ni nene fait. Alors monsieur Bertrand a dit faire. Ali kala. Agele ala. Amana ala ka hinaga ka misula. Ala ka yafa ka misuma. Ala ka yafu ma. Ala ku daro ne ma. Badara. Hein? Eh joli. Elle m'appelle Janabi. Ça va tu faut ça tiendre moti. Oh, awo to ifolo sane puselino. Ah. Tamblan tanti fino. Ay biti tani fe ya. Aw. Akari kwani? E fu tura tambla do. Ne ko ne re mo ko ne re ku ne nyina ci dona ko. Jume. Ne ko e karamgo dewa e karamgo musodi. Karamo dia jume ne bisenema. Hey. Ndenu kunyini ngal sugu mu fere. Ya fama. Ya fama. Tambla fe ga faina. E bita mun e tandi fi. Mina ta ala soulager de parce que clé flena ading follow problème do go dalaka. Che ere bulimi na fiki fere. Ya fane mane ba. Tane blaba ni tambla fene meteme de. Yela ngata mi ta sane ba. Ko ne bitu ga e karamgo fe wala e ne re bitu ga e no e ne re nyebala. Ko mi so apuza ne fa fe ha. Ko jume. Ai ne ma fe ko ne ba, ma fe ko. Yela ngata sa. Ko ma ra ba. Karamɔgɔ y'i kanto a ma ko ni les 5 tɛmɛna k'a sɔrɔ ale ka tɔngo yan fo ka ji ci ne ɲɛ kan k'an bɛ bɔ a ka so kɔnɔ ko n'a ma ka kalo sara sara k'an bɛ bɔ a ka so kɔnɔ karamɔgɔ y'a bila ko bɛɛ la du kɔnɔ i b'a ko jɔ sisan n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔw la c'est à dire aw bɛ ɲumanya kɛ k'a lasegin quoi nka n'i ye kojugu kɛ mɔgɔw la n'u bɛ se k'a k'i la u b'a k'i la dɛ karamɔgɔ i ka vidéo de b'an bolo a teliya quoi i b'a dɔn nin wagati Bezi maliyɛnw mɔgɔw bɛ Bezi la an b'a bila fɛngɛ réseau bɛɛ plateau bɛɛ a b'a ci cɛ ma ayi k'a ci Salifu ma c'est à dire u bɛɛ bɛ nin publier téléso bɛɛ Baasi tɛ n kɔni bɛ min fɔ ye n bɛna kuma kelen de fɔ ye a m'a fɔ ko ka ko ni jɔsi ko in jɔsi ko in jɔsi Ala ka bon dɛ ala ka bon Flo ni Vara Ala ka bon cɛ dɛ jɔsi daminɛ sa i b'a dɔn a cɛ ni bɛ ne la dimi de quoi est-ce que baara ni kuma caman bɛ taa non o tɛ taa o a ni sanfɛla lajɛ sanfɛla in ne bɛ na an bɛ baro la kana kuma fɛ sa yɔrɔ jɔsi so in jɔsi ko in jɔsi baara ti se ouais n'an taara pan in na sisan yɛrɛ fɛnɛ ni wele tu vas bien dili toujours bien sapé ne bɛ sogo de la wa yɛrɛ yɛrɛ de don jumɛn ayi foyi jeli mun bɛ
la la anga gira la do Aya mun fura sira. Karamɔgɔ. Kamu. Karamɔgɔ e b'a ni ka so. Andale. Ne tɛ ko so jɔsi. Ka jumɛn? I tɛ diri tɛ ko jateminɛ. E ko ne ka ko jɔsi. Ka ko jɔsi. Ne bɛ ka n ka ko ni jɔsi yan ko bɛɛ tɛ ne ta ye wa? Ɔ i ka tila ka. Yan jɔn fa ta ye. Awɔ tila ka. Yan du fan bɛɛ ne tɛ dili ka ni kuma ma ne yɛrɛ. Filɛ ni fana bɛ se ka ne bila ko jɔsi la cogo di? Karamɔgɔ. Ninnu bɛ se ka ne bila ko jɔsi la wa? A bɛ diya ne de ne b'a jɔsi. Nin tɛ ka ko nɔgɔya mun ne b'i fɛ i ta bilen. Ne komi ne nana n tɛ baara de la di. N tɛ baara la. N bɛ fɛ ka ko n bɛɛ jɔsi. Ni ne bɔra san mi t'i ta jɔsi. Karamɔgɔ na problème foyi. Karamɔgɔ ne ta jɔsi. E ɲinana de ya? Foyi dili foyi. Foyi tɛ. Foyi tɛ. Kana ɲinɛ dɛ y'a mɛn i bɛ ne ta. N ma jɔsi sa n bɛ tila dɔrɔn n ma jɔsi. Poussette bɛ ka mɔgɔ. Awɔ. Kana ɲinɛ filɛ. Awɔ n bɛ tila n ma jɔsi. Mɔgɔ bɛ se ka ne bila baara la n ka du Ayi kɔnɔ. mɔgɔ tɛ se k'i bila. Donc nin bɔtɔ ye. Ne bɛna fɔlɔ. Ok. Ni tɔ tɛ kɛ ne ɲɛna. Jeli ka se ni ɲuman ye. Ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye. Ouais. Karamɔgɔ e ye mun de fɔ E kun bɛ ka mun de fɔ? E kun bɛ manamanakan de fɔ. Ça fait ne fa bɛ to an cɛ de o tɛ wa? Bon e bɛ giriye bɛ a bɛ fɛ k'a fɔ dile ye siɲɛ kelen. ayi kuma in n'a fɔcogo de kuma n'a fɔcogo de don. mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ tɛ se mɔgɔ tɛ se a karamɔgɔ N'a fɔcogo ma a diya. mɔgɔ tɛ se wa? N'a fɔcogo ma diya o y'a ye yafa ma sa. N'a fɔcogo ma diya o y'a ye. bon dɔɔnikɛ nana ta fɔlɔ yan yɔrɔ parce que fɛ. an bɛna datugu ka bɔ quoi Ouais. cɛ Varan cɛ bi dara ka position Tu vas refaire de voir. warimisɛn t'i bolo karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ se I b'a dɔn a bɛ ka kulu ci an na dɛ. n'an bɛ ka kuma n'i ma to k'i teliya k'an lamɛn A dɔn o de don wa? an bɛ dimi dɛ o yɛrɛ maliyɛn mago bɛ besi la n'an b'i ka video partage A bolo kan tɛ se donc nin ye ɲininka i bolo an tɛ se k'a kɛ de yɔrɔ. a b'a dɔn an bɛ se video bɛ Wari dɔ d'an ma. an bɛ taa daraka san Jumɛn? an ma daraka dun fɔlɔ i bɛ wari d'an ma nene o cɛkana lumi nene o an bolo fila banko ngiga manguto alla ye iya nene o cɛkana lumi nene o an bolo fila banko ngiga manguto alla ye tiɲɛ dɔ muso t'anw bolo nka wariko de y'a s'anw ma an bolo fila banko i ka manguto alla ye n'o tɛ man di mɔgɔ si ye i kelen ka to ka zama ci nka seere t'anw ye i ka manguto alla ye i ye nɛnɛ o cɛ kana lumi nɛnɛ o an bolo fila banko i ka manguto alla ye. oye o tuma a bɛ taa dɔnkili da yan oye a bɛ kɛ cogo di i ye nin ye. ne ye jumɛn i b'a dɔn nɛnɛ bɔlen don sisan wala bon o furankɛ la ne yɛrɛ taara dugu kɔnɔ ka taa nin ta n ko n bɛna nin feereli daminɛ quoi parce que nɛnɛ in tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka juguya cɛganaw ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ka girin minɛ wala ne yɛrɛ nana ni nin ye e de kama quoi ni yɛrɛ nakun ye e de kama safɛ nana ne nin kama wala komi e ye cɛgana ye ne ye nin sɔrɔ sisan ka to k'i biri na lala a bɛ sɔn ka fisaya e ma dɔɔnin dɛ sinon nɛnɛ in tɛ manamana ko la kana n ka fiɲɛ fɔ man di n ye dɛ cɛmɔgɔ kana fiɲɛ fɔ man di n ye k'i fiɲɛ fɔ cogo di n'i nana n'i ka biri fini k'i b'a feere i ka couvrir n bɛ se k'a san nka ne ye cɛgana ye manamanakan t'a la mais est-ce que ne ye fɛn fɔ e tɛ min ye mais est-ce que ne ye fɛn de fɔ e tɛ min ye ne bɛ ɲininka o tuma muso dɔ b'e bolo wa e k'a fɔ ne ma ko cɛgana dɔ b'i bolo ou bien i jigi de ka ɲi komakɛ n'i y'a ye ne ye nin kelen choisi ko n bɛ n'a d'e ma ne taara sugu la ne ye nin den 5 de san den 5 ne ye 2 bila n yɛrɛ de fɛ yen fɔlɔ 2 bɛ ne fɛ yen bon n ye kelen de ta n ko n bɛ n'o d'i ma komi commande bɛ n bolo 2 tɔ la n ko n bɛna nin di e de ma ne bɛna o d'e ma e bɛ jɔ nakalakakan fɔ la e bɛ ka ɲinɛ min kɔ nɛnɛ min filɛ nin ye nɛnɛ kɛlɛmanko sa su mana ko libitɔ kalaya kosɛbɛ i k'o da i kun n'i y'o da i kun dɔrɔn a banna i bɛ birifini de a ma ban wa e de k'i lajɛ yan walahi an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila e ka lakalakatɔya bɛ ka jouer ka nin sɛbɛn n'i ye couvrir biri la dugujɛ b'a sɔrɔ o birilen bɛ la dugujɛ b'a sɔrɔ libitɔn kalama b'e kɔnɔ mɔgɔ di manamana ko la dɛ dugujɛ b'a sɔrɔ libitɔn kalama ne m'a fɛn k'i kana to ka fɔ ne ma ko lakalakatɔ wa ayi i ka ko kɛtaw de b'a to ne bɛ k'o fɔ koyi i ka ko kɛtaw an k'o to yen joli don bon kuma nin filɛ n taala nin ta yɔrɔ la a kuma caya la dɛ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ nin nɔfɛ a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ komi e don an bɛɛ kelen n t'a gɛlɛya ma bɔn
sisan i bɛ 600 di maa di ma i tɛ maa si sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ maa min bolo 600 la dɛ ça fait ne ne ye faamu ne ka 600 dɛmɛ komi ne e terikɛ ye ne ye o tɛ teriya in a poussé ka bɔ yen teriya in poussé k'a bila kɛrɛfɛ bari aw feerekɛlaw n'a bɛ fɛ ka maanifin gosi a bɛ maa gosi ko n terikɛ terikɛya b'o ye pewu i ka fini feere prix ye min ye o fɔ n ye kana n'a fɔ k'i terikɛ ye dɛ a bɛ maa fa fɔlɔ kosɔn ko n terikɛ i ka fini ça fait e bɛ k'a fɔ ko ne de ye gosilikɛla ça fait terikɛya poussé ka bɔ yen bani i ka fini prix mais e bɛ k'a fɔ ko ne ye gosilikɛla e tɛ gosilikɛla n'e tɛ gosilikɛla e b'a fɔ ko ça fait ko komi n terikɛ ye cogo an ka teriya bɔ a la 1400 n'o di i b'a dɔn TikTok video de bɛ taa yɔrɔ jan ayi an ka kɛ TikTok ye fɔlɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn sa an ka ɲɔgɔn sutura diɲɛ sutura so ye sa diɲɛ sutura so ye sa an tulo b'i la ala kana su kɔrɔbɔ tile ne ko nin bɛɛ kun ye mun de ye ala bara kuma in fɔra e m'a mɛn a donna ka bɔ da ni i ba an de ka mara kɔnɔ di waati in na wa i mana mun kɛ cɛw tatɔ la o segintɔ b'o ɲɔgɔn 100 de k'i la voilà 200 di wari dɔ d'a ma hali n'a kɛra 200 d'a ma an ka taa daraka san kɔnɔ parce que n'an wulitɔ yɛrɛ de foyi tɛ ne kun wari min bɛ ne kun o ye cɛ ka sugon wari de ye ale ye wari di ko ka sugon a ka sugon saraka bɔ a yira la dɛ fɛn yira la dɛ ouais ouais e de c'est-à-dire ko min an fa wari d'a ma donna ko a bɛ ka wari de bolo a ka wari de c'est bon wari de la ah fɛngɛ ayi yafa ma e bɛ sɔrɔ ayi yafa ma ye ni ne bɛ kɔnɔ ne bɛ a kana jigin kɔnɔ dɛ hali ni sogora la bɛ ko in tɔ laban quoi ayi non a ka ko tɔ laban an ka datugu mais a bɛ ko tɔ laban i bɛ baara wɛrɛ kɔnɔ quoi i ta ka ɲi ta c'est bon i bɛ se ka taa so kɔnɔ i bɛ se ka taa c'est bon baara ka taa kan bɛ ouais Allahu Akbar ala ne bɛna bɔ nin bolo dɔn mɛ jaja arnaquelaw de bɛ ne ka du kɔnɔ a ka haramu ninnu tɛ maa ɲɛnamaw ye koyi n ka video de b'u bolo fu ala nka aw ta kɛra a tɔ ye ne ta ye dɛ n bɛ min fɔ ye aw se ye fɛn o fɛn nin waati la a y'a kɛ dɛ sinon ni ala cɛ ni ne y'aw minɛ n tɛgɛ la nin kɔfɛ a ka haramu an bɛ yafa ɲɔgɔn ma bilahi jɔn da ye se ye ala yɛrɛ ko maa kana i seko bɛɛ yira maa la aw ta ye aw ka taa aw ka telefɔni ye aw ta aw ka video ye baasi tɛ ne fana ta ye n yɛrɛ ye n b'a dɔn ne kan ka ko kɛ cogoya min na wa kelen kɛmɛ na wa wa 1000 na ne ka wa kelen kɛmɛ na dɔn na e m'a fɔ an ka teriya bɔ a la awɔ an k'a to yen cɛmɔgɔ e wa kelen kɛmɛ na ne kɛmɛ na n t'a sɔrɔ a to yen ayi non o tɛ nin sɔrɔ e hakili la ne tala dɔrɔn ka t'u deli o y'a ta ka di ne ma o tɛ nin sɔrɔ ne bɔra an ka dugu la ne fa ni ne ba bɛ sukaro tigulu ka mɔni na ko ne ka na wa kelen kɛmɛ na dɔn na cɛmɔgɔ ne kɛmɛ na n t'a sɔrɔ a to yen o t'a sɔrɔ sa a to yen awɔ a to yen kana di fiyewu a to yen mais est ce que 400 dafalen bɛ e kun 400 dafalen bɛ o bɛ ne kun kɛ e m'o fɔ a ka ɲi sa o di o t'a sɔrɔ mais n bɛna d'i ma ten de ayi cɛ to yen bani n'o b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ n'o t'a sɔrɔ cɛmɔgɔ a to yen a ka ɲi a di voilà olu fɛnɛ ka cɛw ma dɛ an bɛ mun de san ni 200 ye bro bɛna mun f'i ye cɛmɔgɔ k'a ɲuman bɛ an cɛ vous allez bien on dit quoi mais ne ma min faamu depuis aw nana ko ka wari di k'a bɛ taa fɛn ɲama fɛ o kɔfɛ an y'aw ɲini ka dɛsɛ an m'aw ye an m'aw ye bilen dɛ mais a b'a ɲini mun na k'a lajɛ kɛ n'a a b'a lajɛ mun na an ma wari di yan an ma wari di ka ban cɛ kana ci sa ni mɔgɔ bɛ k'i ɲininka kana ci i bɛ ka ɲininka de an bɛ bɔ saya de bolo koyi an bɛ k'aw mago de ye an bɛ k'aw mago de ɲɛ sinon an ka foyi ne b'o ko tɛmɛna est ce que kojugu dɔ y'aw sɔrɔ problème m'aw sɔrɔ yɔrɔ tiɲɛ na ala ko an ka tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ kɔni ne walahi ne garizigɛ yiriwala i ma nin ye komi nɛnɛ bɔlen don cɛganaw ka ko cayalen don ne yɛrɛ taala nin ta nin dɔw ta sugu la e bɛ ka nin feere de awɔ ne bɛ ka nin feere de bon nin kɔni fo ni fulo sera nin ma sinon moi quand même c'est bon an fara non fulo n'i b'a fɛ dɔrɔn a wari man ca alima bɛ ne bolo déjà o fulo mais foyi sa mon ami ayi bɔ ni ka ko a ka di dɛ mais
Il faut qu'il me gagne dans Wani. Tu vois, on y va faire voir quel est le camarade. Tu vois, quand on dit, mais ou bien, Flow. Mais C'est ça. Bon, comme ne peut se dire, ne m'a fait, m'a faut voir quel est le camarade. Comme Edo, voir quel est le doroma. non, c'est bon, quoi faire? ni waa kelen Quoi faire maintenant? tu vois e fera an fera gosi Quand gosi to. Ni to ni Flow tu nous as bien c'est jo ça. waa kelen e fa ile gada aya ka fɛ ala Suguja. hali n'a m'o fɔ ala bɛ suguja hali n'a ma fɔ ala ka suguja ala bɛ suguja Wallahi billahi ni man nu barika bani. ay baraka jumɛn Iba dɔn depuis an wari di ninnu ma ne yɛrɛ hakili tɛ ka sɔn fiyewu k'a fɔ ko ninnu ye min fɔ ko tiɲɛ b'a ta k'a fɔ ko ninnu m'an gosi kɔni a bali ne la mais o ye kuma in fɔ cogo min na ni tiɲɛ fana bɔlen don dɛ. bon problème t'a la sa i ka voilà. akuru Wa kɛ ne m'a feere ma tɔw ta ne y'o de f'i n'a ta sɔrɔ a to yen ko i b'a kuru de i ye fini feerela de i fana k'a kɛ cogo dɔ la client ka na n ka bila mana kɔnɔ kɛ mana tɛ yan ka mun bila mana kɔnɔ dɛ mana tɛ yen client ka na n ka bila mana kɔnɔ ka d'o ma i fana 400 ni minɛ ka bɔ n bolo dɛ k'an ka wari di yan. voilà an bɛ tila ka ɲɔgɔn ta quoi n'ala sɔnna su in na sinon don ko dabileni a diyara dɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye. an di kelen kɛ bi yan dabileni yan. ayi sa an ka fɛn san anw ka sigi diyara kɔngɔ ni duwaba anw ka sigi diyara kɔngɔ ni duwaba. i bɛ n gosi mun na kana n gosi dɛ e ka ko bɛɛ bɛ laban ni kɛlɛ de ye. ayi sa mais mɔgɔ bɛ fɛ bi dabileni 100 turu b'i la dɛ. jolila dabileni 60 sukaro bɛ na. o bi sinon sukaro prix ka ca sa dɛ wallahi bi o sa kilancɛ ko 80 o sa n'u m'a lajɛ ka dɔ b'o la dɛ i dabileni san dɛ n bɛ na dɛ. ayi bi kɔni ni n taara so n ma taa la ni n bɛ na n ko quoi ka d'a kan nɛnɛ cɛkala kɔni ye bara mais mun la y'an ka wari don lemuru la Mun de la ne y'an ka wari o fana kuma i kan ka taa daraka san ka dumuni kɛ e bɛ taa lemuru san bɛ mun kɛ ni lemuru ye Bulo yɛrɛ fɛnɛ i tɛ kabako ci b'a dɔn wari tiɲɛ ka di ye dɛ wari tiɲɛ tɛ sa e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ i b'a dɔn philosophiquement philosophie de ko c'est-à-dire science fɛn dɔ de don kan lemuru a ka ɲi adamaden ka ɲɛnama ma surtout cɛ n'a ma ɲɛ bɛ dumuni kɛ i bɛ vitamine ma dumuni de dun mais e t'a k'i kɔnɔkolon fa nafa b'o la. fana bɛ filo fana yan o ye médecine de ye o ye médecine de ye biologie ni fɛn wa e tɛ foyi dɔn médecine na o tɛ filo ye mais e cɛ fara i tɛ mun dɔn ka di yɛrɛ bulo la sa cɛ ni dumuni kɛ n'i bɛ daraka dun i bɛ daraka ɲɛnama de dun fɛn tunuma kalama duman. mais ni tɛ n ko ne daraka ɲɛnama nemuru bɛ mun na se adamaden ka ɲɛnamaya ma e b'a dɔn. kana na te mana ko dabila wari bi si wari y'an ka wari tiɲɛ i bɛ bon ne tɛ ko la i bɛ ne ka wari tɔ bɛɛ jan bon e b'a dɔn i jɔ sa e b'a dɔn nɛnɛ bɛɛ an tɛna se ka taa lavaji la an bɛ wari tɔ bila tilelafana la dɔrɔn an bɛ nin dun ayi nin ye ta de ye wari tɔ bɛɛ ye ne ta de ne b'a fɔ an ka lemuru san bon filɛ ne tɛ se k'o di dɛ n'i bɛ lemuruden 2 minɛ ne tɛ lemuru minɛ dɛ i bɛ wari tɔ di ne ma ne tɛ lemuru minɛ dɛ i bɛ ne ka wari tɔ segin an ka taa sa ne b'a fɔ an ka lemuru san an tɛ taa sa bila lemuru di ka na ne fɛn wari di ka na wari tɔ di ka na wari tɔ bɛɛ ye ne ta de wari tɔ 60 de bɛ yan ni lemuru di i ka daraka e b'o dun ne t'o dun 40 minɛ ne bɛ mɔgɔ minɛ ayi bara i bɛ wari tɔ bɛɛ jan ne y'a f'i ye filo lemuru kɛ mɔgɔ cɛ ka hadamadenya ma sa bara i bɛ daraka la lemuru ka ɲi yɛrɛ de a bɛɛ n'ala cɛ i bɛ daraka sisan cɛsoko b'a fɛ tilela la an bɛ giliman san tilela la an bɛ giliman san o solution cɛ mɔna min sa o solution bɛ sa an ka taa n ka lemuru fila jan n ka lemuru ayi belebeleba ye cɛ filo ne bɛna sa cɛ a bɛ sa yi an ka taa cɛ b'a daminɛ jamana yɛrɛ ko ne tɛ ka foyi de faamu na diɲɛ don o don journal bɛ ka bɔ wa diɲɛ don o don ko kuraw de bɛ ka kɛ nin fana ye jumɛn ye tuguni ka yiri tigɛ ka tasuma mɛnɛ a la n ma kalan sa mais ne y'o faamu ka yiri tigɛ ka tasuma mɛnɛ parce que nɛnɛ ka bon n'i ye ko in kɔni sɛgɛsɛgɛ kɔni a tɛ taa k'o to dɛ parce que nɛnɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka mɔgɔ faga nin waati la walayi n'u ka ko bɛɛ nin kɔni nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ sisan nɛnɛ ko ye kabako don